na ni o kɛmɛ ka ka radio butɔ ka munumunu ka bila 98 ana no ka fɛ 8 na aw bɛ fo aw ka kanu na ka aw fo aw ka sugantili la ka tila ka aw fo aw ka danaya la ka ɲɛsin anw ma laseli anw b'a kɛ ka bɔ Banangabugu zone commerciale Atitebugu ale sira kan alamisa o alamisa nɛgɛ kaɲɛ 14 ni o dana gosira jamukan min n'a bɛ sigi a tɔgɔ de ye Malikura ma lafaamuyalenw ka wele bila u ma u ka n'u da don jamana a kunkanko kumaw la o la an bɛ radio ɲɛmayaso fo Umar Mariko a kɛn bɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi Mahamadu Danbele ale ye waati ko suma ka d'a ma Suya Kɔlɛ la Ya Jalo ale bɛ yen Mariam Si ka page kan fɛn min ye jamukan ye aw bɛ se k'a lajɛ Facebook sanfɛ www.peacefm.ml walima direct radio o sanfɛla la Peace FM ka jamukan bɛɛ lajɛlen aw bɛ se ka a lamɛn o la an bɛ foli ni tanuni k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma bi an ye wele bila maa min ma maaba don jamana in kɔnɔ ka wele bila ma nin tɛ a nagu fɔlɔ ye nin tɛ filanan ye kuma da la ni nin bɛna kɛ sabanan yɛrɛ ye maa min don walasa démocratie a bɛ sinsin anw ka jamana kɔnɔ démocratie fanga a bɛ na cogo min na an ka jamana kɔnɔ a kɛlɛw a jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ an ye wele bila maa min ma Segu ka don maa dɔ fɛnɛ min y'i kanbɔ jamana a présidenya nɔfɛ siɲɛ caman a kɛra député ka kɛ ministre ye siɲɛ 2 ale de bɛ an ka kɛnɛ kɔnɔ bi Maître Muntaka Tall parti Senidi ɲɛmaaba don parti Senidi bɛ tɔnna a fɔ tɔn min ma FSD o jɔyɔrɔbatigi dɔ don ale de bɛ kumaso kɔnɔ bi o la an bɛ foli ni tanuni k'o d'a ma ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Maître Muntaka Tall an k'i wele cogo di président ou bien Bamuntaka ayiwa Bamuntaka ye halala ye billahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim foli fɔlɔ ye aw ye a diyara n ye foli filanan ye lamɛnbaaw ye foli sabanan ye minnu ŋaniya bi yan n'u ma yan sɔrɔ n'u tɛ se k'an lamɛn radio la sisan siga t'a la an ka foli bɛ nin bɛɛ jamanaden bɛɛ cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba aw ni ce a ka weleli la a diyara n ye aw ni ce a ka weleli la Bamuntaka sɔgɔmada in na an ka wasadenw tun bɛ bulonba kɔnɔ cogoya min na ka dɔ fara u ka waati min sumana ka d'u ma o bannen kɔ waati wɛrɛ min sumana o fɛnɛ kun bɛna cɛ a yirala bi k'a fɔ k'u ye dɔ fara a kan ka ban e b'a ye cogo di yala o kun ye hakilina ye nin kun tɛ hakilila ye n ka laɲini tɛ an bɛ démocratie de kɔnɔ démocratie tɔgɔ tɛ ten n dala k'a fɔ hakilila aw yɛrɛ fɛ yan ko démocratie to tɛ ni a bɛ dun ji tɛ ni a bɛ min nka mɔgɔ bɛ sɛgɛn démocratie ɲinini na mun na fo mɔgɔ de bɛ to a la mun na bɛɛ bɛnnen don a ka diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ mara la démocratie de ka ɲi ni mara bɛɛ ye kɔrɔ de b'a la démocratie bɛ taama sen fila de kan a kini sen o ye ka sariya labato o sariya bɛ boli jɔn fɔlɔ kan jamana ɲɛmaaw ani jamana marabaaw a bɛ sɔrɔ ka boli jamanadenw kan o sariya maa si tɛ a sanfɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛɛ ka kan ka kɛ o sariya de kɔnɔ o ye démocratie kinisen ye a numansen ye jumɛn ye waati ni waati jamana marabaaw olu ka sugandi kalata de bɛ kɛ n'o ye vote ye vote kɔnɔ min ye jamana président ye min ye députéw ye min ye maire ye a n'a tɔ bɛɛ olu bɛ ta olu bɛ ta olu ka baara ye mun ye n ye toko min fɔ sisan n ye jiko min fɔ sisan ka kalanko fara o kan ka kɛnɛya fara o kan ka lakana fara o kan ka soko fara o kan fɛn o fɛn n'o bɛ se ka adamadenya nɔgɔya mɔgɔw bolo o
olu ka baara ye ko ɲini k'o di u ma k'o ɲini k'a di jamanadenw ma nka i t'i bila o baara la k'i cɛ ka ɲi i t'i bila la ko fanga b'i la i t'i bila la k'i kalan bɛ ni tɔw ye i b'i bila la ko jamanadenw ka danaya b'i kan vote de la o ye démocratie taamasen fila ye vote in kɔnɔ ni bita kɛra k'o jaabi dira bi i b'a dɔn k'a fɔ ko kura nata o bɛ kɛ don min na san 5 tɛmɛnen kɔfɛ o san 5 min bɛ yen e ka baara ye mun ye ka vote nata labɛn waasa ka kɛ hɛrɛ ani karama kɔnɔ a kana kɛ ɲɔgɔn fara-fara ye jaabi yɛrɛ ditɔ a ka kɛ sali ye ka anw ye mun ye bɛɛ tun b'a dɔn Mali kɔnɔ ko député sigi a tun ka kan ka kɛ ka ban yanni san min tɛmɛna 2018 o don laban décembre kalo tile 31 o don minnu sigira olu ka se kun bɛ ban ye waati min sumana ka d'u ma o bɛ ban ye o nana se taama bɔ sisi ma bɔ gouvernement wulila ka se an ka sariya sanfɛ so ma cour constitutionnelle n'o de ka baara ye jamana bɛ mara sira minnu fɛ ka hakilila di o kan hali ka kiiri tigɛ a kan ka mɔgɔw wajibi ka don a da fɛ ko ka san 5 fara a kan ko ka waati dɔ fara a kan cour constitutionnelle y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ o kɛra a tɛ se ka kɛ mun na a t'an ka sariya kɔnɔ a yamaruya ti maa bolo ka o kɛ vote kɛlen de ye wajibi u y'o min fɔ dala kuma tɛ sɛbɛ kuma tɛ u ye sɛbɛn de bɔ k'a cɛ a kɛra ten kɔsa fɛ kalo kelen kɔfɛ a laɲini kelen taara kɛ u fɛ tuguni o y'a jira k'a fɔ u ye min tu olu bɛ se k'o nɔ hali n'o y'a sɔrɔ a ɲinibaga ma kɛ kulu fila ye olu bɛ se ka a nɔ nka fo fɛn dɔ ka k'a la min bɛ se ka ta ka to u kan o tuma ko gouvernement ma comme aw de tun ye fɔlɔ ɲini n'an y'an ban n'aw nana ɲini ko kura ti ɲɛ a y'a fɔ assemblée k'a ɲini assemblée y'a ɲini u ma ko kura ɲini dɛ u ma kuma kura fana fɔ ko kɔrɔ min ɲinina ni dalu kɔrɔw ye sagi kɛra o kan a fɔra ni sen in an sɔnna nka kɛcogo fila a fɔlɔ sariya bolofara dɔw bɛ yen n'a fɔ ma ko loi organique a bɛ o de kan a filanan a kari-kari o ye kalo 6 ye a kana tɛmɛ o kan kari-kari fɛn tɛ se ka tɛmɛ kari-kari quoi o tuma na o bɛnna dɔw ma o ma bɛn dɔw ma caman yɛrɛ k'a fɔ cour constitutionnelle a y'a yɛrɛ sɔsɔ wa a ye baara min kɛ o tɛ sariya baara ye dɔw y'a jira k'a fɔ comme ale de bi sariya so bɛ sanfɛ hali n'ale ye fɛn wasa min tɛ tiɲɛ ye o kɔni ye diɲɛ tiɲɛ yan nɔ o ni sini lahara tiɲɛ tɛ kelen nka o ye diɲɛ tiɲɛ an ka tugu kɔrɛ o kɔ kalo 6 dira sisan yanni o kalo 6 ka ban gouvernement de ye layidu ta ale bɛna vote kɛ fo k'a jɛya gɛlɛya si tɛ bɔ a la kuma caman fɔra yɔrɔ caman na o kalo 6 nana fori o bɛ ban yanni tile 3 cɛ vote kuma ma fɔ san ko vote ka kɛ a ma se ka kɛ kuma yɛrɛ ma fɔ o kuma mun bɛ kɛ sisan n'an bɛ fɛ ka to sariya kɔ a bɛ taa ɲini o cour constitutionnelle kelen de fɛ constitutionnelle fɔli ka jan n b'a fɔ cour o sariyasoba kelen de fɛ a ka se ka waati kura di nka comme ale ka yamaruya fɔlɔ la a ko kari-kari a ko fɔra ko a tɛ se ka kɛ a kɛra ko kari-kari ye kalo 6 ye k'a fɔ k'ale bɛ kuma wɛrɛ fɔ o ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ donc n'i y'a faamu filanan in na se ma kɛ cour ma kɛ n bɛna mun ye dɔrɔn o kɛ ma nɔgɔ ale bolo wa yen nɔ fana maa kelen tɛ maa 9 de bɛ yen u bɛ fɛn o fɛn kɛ fo maa 5 ka bɛn a kan sisan a ma taa kɛ kɛnɛ kan ɲini nka u ɲininkara dibi la sufɛ ɲininkali la
anw bi fɛ ka na nin fɛnw ɲin'aw fɛ tuguni a bi ɲɛ wa olu kuma n'u ni ɲɔgɔn cɛ caman yɛrɛ k'a fɔ n'an bi fɛ tanga tɔli min bɛ yen an kan o kana wuli ka bɔ an kan an kana don nin na gouvernement fɛ ni sen dɛ an tɛ se k'a di ni kibaruya bɛɛ tɛ nin kalama dɛ an tɛ se k'a di sufɛ kuma bɛɛ tɛ bɔ o kalama ayi a ma di sen dɔ in na gouvernement bɛ taa kalo 6 ɲini tuma min na u ye sariyasoba in pour de ka sɛbɛn ta ka bila ɲɛfɛ ka u bolo biri maaw da la nka i m'o kuma mɛn a la ni sen ayi zena m'o mɛn ten a ma sɔrɔ a ma kɛ o tuma na bɔ yɛrɛ kɛra sariya kɔnɔ pewu mun nana fɔ ko n'i y'a lajɛ jamana in politiki ko ni a lakana ko bɛ cogo min na bi ko a bi gɛlɛya vote ka se ka kɛ fɔlɔ filanan ko sɛbɛn min tɛmɛna gouvernement ni parti tɔn dɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ o ma accord politique de gouvernance ko a b'o kɔnɔ ko député vote o bɛna bolo da dialogue national inclusif de fɛ ko o ko fila kama députéw ka mandat san kelen hakɛ bɛ fara a kan kuma fila de fɔ jamana bi cogo min na politiki sira fɛ ani lakana sira fɛ ani nin kuma in a jalatigɛba o ye dialogue national inclusif ye maliden bɛɛ bɛna wele ka sigi kɛnɛ min kan ayiwa ni o de fɔra anw ko o kuma na présidentielle bi kɛ don min na politiki ko kun kuma sama kun tɛ yen wa ou bien lakana ko kun tɛ yen o fana ye ɲininkali dɔ ye o référendum ko bi senna ko bɛna kɛ lakana ko kuma tɛ yen wa ou bien politiki ko kuma tɛ yen o fana ye ɲininkali dɔ ye o kuma na n'a a fɔra ko o ko fila de bɛna ni nin ye a ka gɛlɛn nka min y'anw kɔnɔ kɔ accord politique de gouvernance min senna sisan n'a b'o kɔnɔ ko vote ko fɛn fɛn bɛ yen référendum o député sigi local régional ko a bɛɛ waati bɛ fɔ yen a n'a kɛcogo ni o ma daminɛ fɔlɔ a ma daminɛ dɛ o b'a la ka tereke a bɛ kɛ maa kelen wali kulu kelen sago ye baara bɛ gɛlɛya siga t'a la nka nin bɛɛ la maa bɛ se k'a fɔ n bɛ ɲɛ tugu nin yɔrɔ kan ni jamana ka nafa de b'a la nka kalo 6 fɔlɔ min kɛra tiɲɛni min donna jamana in kɔnɔ o la o b'a to jamana kɔnɔ san 5 fɔlɔ min tɛmɛna ye i b'a fɔ tiɲɛni 1 2 fɔ an ye dɛ a ka dan min ka jugu ni ko bɛɛ adamadenw ni bɔli kɛ a cayara min kɛra o kalo 6 kɔnɔ o ɲɔgɔnnaw de la kɛ Mali kɔnɔ kalo 6 a ma kɛ dɔ farala aw kun ko a k'a dilan n'o kɛra kɔmuso i ka sɔ bɛna da fara na dɔ k'u ka fara a kan ye dɔ wɛrɛ tatɔ ka di e ma wajibi don maa k'i yɛrɛ ɲininka dɛ fɛn min fana tun bɛna kɛ a kɔnɔ est-ce que o tun tɛ belebele n'o ye motion de censure ye o tun t'a nafa dɔ ye n bɛ tila an bɛ se o ni Ala sɔnna o ye kunkurunin ye nka nin ko min kɛlen filɛ nin ye nin tɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ ayi a delila ka kɛ k'a dɛsɛ ka vote kɛ k'a kɛ soroba ɲami ye k'a kɛ n sago ye nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ wa maa min y'a fɔlɔ kɛ a y'a sɔrɔ an b'a caman bɛ denmisɛnninya la dɛ a don vote ko tun b'ale bolo Mali la premier ministre tun don bi a bɛ Mali président la n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ye 97 ta de ko dɔn san 1997 an kun ka kan ka taa député sigi la a kɛra min kɛra ɲɛna o si kɛra tati bɔ si tɛ bɔ a don ne de bɛ assemblée la chef de l'opposition a kɛra n ye motion de censure ta ko ne bɛ nin gouvernement min na vote t'a kɔnɔ hali n'a b'a kɔnɔ a tɛ se a t'a fɛ k'a kɛ hali n'a ko a b'a kɛ a tɛ se k'a kɛ an yɛrɛ nana kuma bɔ k'a bi n bɛ motion da don min na n b'a dɔn jama min bɛ ne bolo o tɛ se olu ka jama bi assemblée kɔnɔ nka jama min b'olu bolo tɛ se ka jamanadenw tulo geren an bɛ min fɔ jamanadenw k'an mɛn
kuma nana bɔ ka bite k'a jɛya a don Mali président Alpha Umaru Konare a y'a bɛɛ faamu dugu jɛra a ye mun kɛ a ye assemblée ci waasa vote ko in ka segin ale ma dɔ ka fara a sarati kan a don IBK n'a ka gouvernement ma se ka vote kɛ u ma se k'a labɛn u nana ko dɔ kɛnɛ karaba ka vote dɔ kɛnɛ karaba o kɔfɛ président sigi kɔrɔ la a nana député ko la ko kura u ye vote min kɛ bɛɛ y'a jira k'a ma ɲɛ an taara cour constitutionnelle la o ko vote Mali kun fa kun k'a ye fo Kidal a bɛɛ nkalon a bɛɛ annulé la vote kura ka sɔrɔ ka kɛ opposition dama don min na bilen o kɛra Mali kɔnɔ a caman bɛ denmisɛnninya la u k'o dɔn k'a fɔ ka dɛsɛ ka vote kɛ wali ka ban k'a kɛ a ma fɔlɔ ɲɛna a kɛra ka min ye jamana ɲɛmaa ye bi ale de tun ye premier ministre ale de kan ka vote kɛ vote baara kɛ donc nin y'a siɲɛ fila a ma se k'a labɛn a ma ban o nin ye filanan de ye k'a tɔ bɛ yen bolodali la maire sigi tun bɛ yen o reportage ye caman dɛ a fankelen kɛra a tɔ min ma kɛ a bolodala siɲɛ 3 wali siɲɛ 4 k'a bɔ a tɔgɔ kɔrɔ caman b'a reporter a dɛsɛra ka kɛ cercle kɔnɔ assemblée minnu bɛ yen ani président minnu bɛ yen conseil de cercle ninnu o vote bolodala siɲɛ 3 wali siɲɛ 4 ka bɔ a tɔgɔ kɔrɔ a ma se ka kɛ bon maire b'a yɛrɛ kɛ élection min na kuma bɛ fɔ koyi élection ta nana o kɔfɛ bolodali 3 bɔ kɔrɔkɔrɔ siɲɛ 3 o ma se ka kɛ a bɛ se ka fɔ donc démocratie kinisée nuancée n'o ye vote o t'u ma o kumana a kɛra sengelen dama ye nka o sengelen dama in fana ka sariya labato o tɛ u ma parce que u yɛrɛ ye min fɔ o y'o sɔsɔ ma a tɔ tora mun nka président sigi kɔni kɛra o kɛra gɛlɛya taara a kɛra kɛcogo min na fɛnɛ bɛɛ b'o dɔn bɛɛ b'o dɔn o kuma ni jamana mara kɛra min ye ne yɛrɛ kungo ye n b'o kɛ min ye jamana kungo ye o tɛ n ka sira ye baara bɛ gɛlɛya dɛ ka gɛlɛya o kuma na i ye député vote ko min fɔ ne bɛ min dɔn a la a filɛ nin ye tabarikala nin kuma in ni kelen b'a la ni maa sɔrɔla Mali kɔnɔ ko nin tɛ kala kan u ka ci bila i ma k'a f'i ye i k'a fɔ i n'a tigi kana aw sigi o bɛ se ka kɛ nka o moins jamanadenw k'a mɛn fɔlɔ ni maa fariyara k'a fɔ fɔlɔ siga t'a la ko nin kuma in kɔnɔ kelen b'a la min tɛ kala kan tabarikala an y'a ye k'a fɔ e bɛ tɔn dɔ la n'o ye FSD n bɔra da tɔn don u tun ye a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ k'a fɔ ko walasa gouvernement ka walankata bɛn ka kɛ ko caman kan accord politique ko nana o de senfɛ nka n tilala k'a ye aw ma ye gouvernement kura in kɔnɔ a balila maa caman na i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye Bamutaga a ko kɛra cogo min na n'a fɔra k'a faamuya o fana na tɔmɔta caman bɛ sɔrɔ a la siga t'a la an bɛ bɔ dibi ni faamubaliya la ni accord politique a hakilila bɔra min a bɔra FSD de la an kun y'a fɔ k'a fɔ vote a kɛcogo man ɲɛ président a sigicogo man ɲɛ président tɔgɔ de b'a la président tɛ yɛrɛ an ye baara daminɛ ni o de ye an ye caman kɛ o la nka an yɛrɛ y'a ye diɲɛ don o don jamana in bɛ gɛlɛya ka taa fɛ a bɛ ka cun ka taa fɛ a bɛ ka cun ka taa fɛ sira bɛɛ fɛ an da bɛna tu la o an ye lakanako fɔ an ye dungafo ko fɔ kalanko kun gɛlɛyara ka se a dan na bɛɛ bɛ hami bɛɛ bɛ hami an ye ɲɔgɔn ye an ko an fana ye jamanaden de ye jamana in bɛ min na bi an ka gɛlɛn an ka hinɛ jamana na an ka hinɛ jamanadenw na ko dɔ bɛ an kun ban'o ma an m'a fɔ an da la a ɲɛna an sɔnna nka an k'an ɲɛ tugu a kan
ne yɛrɛ fila bɛ se ka fɛn dɔ fɔ fɛn dɔ filaw jalaki nka a tɛ wɛrɛ cɛ kun siga t'a la mana an ko an ka pani sisan juru ka yoba Bamuntaka ne ye ɲɔgɔn ye ne ma wele a m'i wele ne ma wele donc ne ma sigi a kɛnɛ kan nka nafa tɛ o la bari minnu welela ne n'olu caman bɛ tɔn kelen na an bɛ hakilila kelen na an ka kumakan ye kelen ye donc olu ye kumakan min lase o ye ne ta ye donc ko ma munna i ma wele mo ne t'i wele ka ne bɛ wele de munna ne ma wele ne bɛ se k'o jaabi di cogo jumɛn maa t'i yɛrɛ wele maa t'i yɛrɛ wele maa bɛ wele de donc o jaabi tɛ ne bolo nka ne hakilila sera wele ba ma o de ye gɛlɛman ye o ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ Soumela Boye tun ye ministre a daminɛ tuma min na premier ministre ale ka premier ministre a banna kura sigira n'o ye Boubou Cissé o wulila o y'a sɔrɔ an ye sɛbɛn dɔ ci k'an ka hakilila in waleya k'a fɔ anw bolo ɲɔgɔn ye ni fɛnw kɔfɛ ko dɔ de bɛ yen sisan sɛbɛn dɔ bɛ an ka o labɛn k'an bolo don o la o fana na sira fila accord politique ni an k'o ma ko partage des responsabilités baara tilali n m'a fɔ to tilali dɛ ko baara tilali filanan ye min ye baara jumɛn ka kɛ ni kunkilenna jumɛn ye n'an k'o ma feuille de route an ye o ci o cilen k'u b'an jaabi an ye min ci u y'o ta k'o da kɛrɛda fɛ a cira Boubou de ma wa ou a cira IBK de ma nka Boubou de nana ni jaabi ye an ye min ci ko k'o bila kɛrɛfɛ olu nana ni sɛbɛn kura ye anw ye ɲɔgɔn ye an ko ni min kelen filɛ de bonya tɛ nin u tun bɛ se k'a fɔ de nin b'a ka sɛbɛn kɔnɔ nin b'a jɛ nin b'a jɛ nin man ɲi nin man ɲi nka sɛbɛn yɛrɛ de dara ka sɛbɛn da an kɛlen k'o fɔ ɲɔgɔn ye an ko nka bi fɛn bɛɛ la dɛ siga t'a la n'an ko de ko jamana hɛrɛ b'an na an ka nin yɔrɔ to yen dɛ u nana ni min ye an ka baara kɛ o kan an y'an wɔrɔ o fɛ min b'a kɔrɔ sisan an bolo n'o ma an y'o fɔ min b'a jɛ o ka fara fana sisan ko ko an y'a fɔ baara tila min ko anw ye min k'o kɔnɔ k'o ye président ka duguduguma de o y'a halala ni maa ti jɔ la o kuma ti fɔ ma ye baara constitution de y'o fanga di a ma bari anw ye mun fɔ an ko an ka kɔlɔsi la taabolo ti fɛn fɛn la sabati ti fɛn fɛn la o ti ɲɛ Mali in bɛ yɔrɔ min na taabolo t'a la sabali t'a la san 6 fanga premier ministre 6 a cayara dɛ nka dɔ kɛra min ka jugu ni o ye o ye jumɛn an bɛ guerre la ministre de la défense 7 san 6 kɔnɔ an bɛ guerre la ministre de la défense 7 o kɛra gɛlɛya sɛbɛn bɛ mara la jamana kɔnɔ ministre de l'administration territoriale 6 an ko o tuma na n'an ma basigi don nin ko la i mana fɛn fɛn bolo da a ti ɲɛ basigi bɛ don a la cogo di président de bɛ mɔgɔw ta nka a kana kɛ n kelen b'a ta k'a kɛ n sago ye an ko sisan an ka sigi an k'a fɔ gouvernement k'a ta premier ministre la fo ministre laban jɔn bɛ se k'a baara kɛ dɛ a kalan bɛ jɔn na a kodɔn bɛ jɔn na a jamana kanu bɛ jɔn na a jɛlenya bɛ jɔn na n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka bɔ nin munumunu salo banbali la nka o tun tɛ jamana ɲɛmaa ka fanga fanba minɛtɔ la aw fɛ sa a tɛ minɛ la o n'an y'a fɔ ka bɛn a kan ale de b'u sigi ale yɛrɛ de b'u sigi nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale kelen y'a kɛ a ma ɲɛ k'a da n ye misali min di ka sisan fanga minɛ tɛ fanga tila tɛ hakilila di de don wa e ko nin ye ne ka dugutuguma ye dugutuguma bɛ to suɲɛ kɔnɔ de la o siga t'a la ne y'a ta sigi n'a ye dukɛnɛ na ko a ye n'an k'a dun ka a duntɔ ko a bolo kana don a la ka gɛlɛn a
baara kɛra o de ye an y'a yira k'a fɔ anw ma ko gɛlɛman fɔ an ma fɛn gɛlɛman ɲini an ye nin de fɔ mais an ye fɛn wɛrɛ fɔ a la an ko Mali gouvernement ko la an ɲɛ bɛ mun fana na ni gouvernement dɔ sigira bi o bɛ kalo 6 kɛ o falentɔ ministère dɔ bi ci ka walankata o caman kɛra mɛ a kɛ 2 wali 3 ye o caman kɛra i b'a sɔrɔ yanni o cɛ gouvernement fɔlɔ min bɛ yen dɔw kun walankatara olu bɛ fara ɲɔgɔn kan an ye o caman ye fɛn kɔnɔ kɔrɔ gouvernement sigi la an y'a ye fana ministres u bɛ ɲɔgɔn sen tereke parce que olu ka fanga ye min ye ka baara ye min u t'a dɔn u bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ an b'an ka jɛgɛni bɛɛ de fɔ n'o ye structure gouvernementale ye a laban ye min ye an k'a dɔn k'a fɔ a kana taa kɛ gouvernement damatɛmɛ ye ban kɛra nin bɛɛ ma mais o taara wolo mun na gouvernement sigira Mali kɔnɔ min ɲɔgɔn ma sigi fɔlɔ 38 yan 38 premier ministre yɛrɛ ye finance ta o ye finance ta 38 an kun t'a fɛ a ka don min na an nana ye o kɔnɔ tuguni mais gouvernement 38 n'i y'a lajɛ baara tilalen don ministres ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na dɔw tɛ hali u ka baara dɔn dɔw bolo bɛ sama dɔ ka baara nɔfɛ bureau ti dɔ bolo c'est à dire i bɛ Soroba Ɲami yɛrɛ dɔn wa an bila la boli Mali de l'extérieur bɛ yen affaires étrangères bɛ yen ani intégration africaine fana bɛ yen bon ni ko ninnu na dilancogo tun se ka n'an b'an bɔ hakilila min di k'u ma jigin an na k'u ma se an ma o la o ye président ka dugutigi ye an k'a ba bolo yɔrɔ filanan jumɛn bɛ an nana n'an ma se ka ɲɔgɔn faamu o kan baara jumɛn yɛrɛ bɛna kɛ baara min bɛna kɛ a n'a bɛ kɛ ni hakilila jumɛn ye an ko ni baara bi olu bolo nin baara in bɛ nin kuma in bɛ laɲini dɔ de b'a kɔnɔ laɲini 2 de b'a kɔnɔ jumɛn constitution ka réviser accord ka application ka teliya min kɛra waleyali ka teliya accord de paix wa Alger u mana kuma o kuma fɔ min t'o ye o ye ɲɔgɔn nɛgɛ kuma ye donc u nana jira k'a fɔ ni maa min bɛ na accord signer i b'a signer n'o hakilila 2 ye wajibi révision bɛ kɛ wajibi accord bɛ appliquer teliya la i ka sɔrɔ ka don gouvernement na i ka sɔrɔ ka don gouvernement la an k'u ma an bi jamana de nɔfɛ an bi jamanaden de nɔfɛ a ye révision ko min fɔ an ma ban o mais a bɛ fɛ mun ka réviser parce que nin bɛɛ la président ma kuma révision ko la o a ye baara ta k'a di dɔnnikɛbaa dɔw de ma maa si ma sɔrɔ ka k'u bɛ ko dɔn nka n'i ko maçon man ka so jɔ f'i k'a fɔ b'i fɛ a ka jɔ tan dɛ o ye wajibi ye olu ye maçon de ye o sotigi de b'a fɛ ne bɛ siyɔnkɔnɔ 3 fɛ n bɛ soba 1 fɛ n bɛ gabugu 1 i b'i fɛ sɔrɔ e de b'o fɛ an ko donc olu ka ko ye o t'a daminɛ ye min ye an yɛrɛ b'a fɛ Mali ka taa bolo jumɛn kan yɛlɛma jumɛn kan ka don sariya sunba la filanan an ka sariya b'an ka sariya bɛ sanfɛ n'o ye constitution ye min bɛ fɛ ka falen a bɛ o kɔnɔ ko ni jamana hali n'a mètre kelen b'i bolo la révision tɛ se ka kɛ an ko anw bolo kitali bɛ bolo la an ka kitali b'aw bolo la fɔlɔ o de ye sariya ye o de ka ɲi jamana yɛrɛ ma olu kama ko kitali tɛ bolo la k'olu ka gouverneur bɛ yen an ko ale ka gouverneur m'a fɔ radio ni télévision na k'ale bɛ yen ko fanga t'ale bolo ko hali sɔrɔsi kelen t'a bolo aw yɛrɛ taatɔ yen nɔ k'a yamaruya de ɲini jɔn fɛ sema fɛ walasa u ka don kitali ka don ni olu ka hakilila ye aw bɛna Mali sɔrɔsi kelen a polisi kelen a gendarme kelen a garde kelen de tɔgɔ ko u taara o kan de kan i bɛ yamaruya ɲini an ka finitigiw tɛ premier ministre ni président bɛ yan u bɛɛ taara o kan de kan anw ko an b'a fɛ an ka taa guerre kɛ o an ko de n'o y'a sɔrɔ minnu bɛ nin ko in na ko an n'olu bɛ jɛla an bɛ kuma na an ka kitali kɛ de ko kayi i bɛ wuli i bɛ taa Mali drapeau bɛ yen malidenw bɛ yen
Mali bara bolofaraw bɛ yen, gouverneur bɛ baara la sɔrɔdasiw bɛ yen, gouverneur de ye ɲɛmɔgɔ ye, bɛɛ bɛ don ka da fɛ bɔ o ka da fɛ. Ko ayi o t'o la dilan an ka nin kɛ ka taa nin. Min ye accord ye, an ko an sɔnna an ma sɔn an ma ban o. Nka accord bɛɛ b'a dɔn bi ko gɛlɛya b'a la. Gɛlɛya caman b'a la. N'i y'a ye gɛlɛya b'a la i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen, wali min ma ɲi wali min ma faamuya. An ko yɛlɛ k'a fɔ an k'a ko goloba, an k'a ko sumaya, an ka malidenw wele k'u ɲininka munna e ma sɔn nin yɔrɔ in ma. A ma ɲi de, mun b'a la n'a ma ɲi, nin yɔrɔ in b'a la, a bɛ se ka dilan wa? A bɛ se ka dilan, an b'a dilan. Nin yɔrɔ in tɛ se ka dilan, dilancogo si tɛ nin na. A ma ɲi jamana ma, an b'o bila. Min ka ɲi jamana na n'a bɛ se ka dilan, an b'o ladilan an bɛ taa, nka min ma ɲi n'a ye jamana ka bɔta la fiyewu, fo an fana ka se ka jafariya de k'o fɔ, k'o yira an kumaɲɔgɔnw ni ɲɛna. An ko an bolo o baara de ka kan ka kɛ Somakɛ o fana ma. An ko ni Somakɛ ni si ma, aw b'an wele ko an kana papier signer. N'an ko n'o signer, an b'o signer Mali kama. An y'o signer an yɛrɛ ou bien an ɲɛ bɛ nafa wali nata dɔ la. An dun an bɛ Mali ko de la. Nin de y'a kɛ. Awɔ. Anw ma nin papier signer. Aw ma signer. Kun wɛrɛ t'a la. N filɛ ka min f'i ye. An m'a signer. O kama an tɛ gouvernement la. Nka an jɛɲɔgɔn dɔw y'a signer. N bɛna ɲininkali de k'i la o. N tulo b'i la ɲininkali la. Aw jɛɲɔgɔn minnu y'a signer, yala olu y'a signer ni aw ka yamaruya ye wa FSD ka yamaruya ye wa walima u yɛrɛ ka parti ka yamaruya ye? Parce que mɔgɔw ma se k'a faamu halisa aw n'olu bɛ jɛ la minnu y'a signer. Yanni a ka signer, FSD ye lettre sɛbɛn ka ci premier ministre ma ko nin accord nin FSD t'a la a t'a signer. Ka kɛ ka lettre in k'a bila radio ni télévision an t'a la an t'a signer. Nka a don kɛnɛ kan an y'a ye maître de cérémonie kuma lasela a don maa min bɛ ka kuma lase a ko ko FSD ka mɔgɔw bɛ yan k'u bɛna a signer. A y'o fɔ. An ko an ma nin faamu. Mɛ dan ye mɛtigi la ye, an y'a fɔ a ye ka tila k'a sɛbɛn k'a ci aw ma, aw nana fɔ ko an y'a signer. Minnu y'a signer u ko an ma anw m'a signer ni FSD tɔgɔ ye. N'o ka parti fili de kɛra ko la. Anw ko de ko FSD kulu min sɔnna accord ma, n'o b'a fɔ ko FSD SAP, FSD signataire de l'accord politique. O y'a kɛlen fila ye dɛ Bamutaga. Ayiwa an bɛ se o yɔrɔ fana ma. An ko o tuma na n'o de don, anw bɛ yɔrɔ min na bi, an bɛ min dɔn jamana ko la, an yɛrɛ si sera o ma an da ɲɔgɔn sama sama fɛn dɔw nɔfɛ. N'a ko an n'a signé n'o de ye, baasi tɛ parce que FSD partout ni mɔgɔw de fara bɛ ɲɔgɔn kan. Siga t'a la. Maa si ma koron ka don a la, maa si bɛ wajibi ka to a la. Maa ma koron ka don a la cogo la, maa tɛ gɛn ka bɔ a la ten. Nka FSD kɔni bɛ opposition de kɔnɔ. O ka diya bɛɛ ye. O ka diya bɛɛ ye. Mali sariya fana ko maa tɛ se k'i to opposition na ka don gouvernement la. Sariya y'o fɔ. Maa tɛ se k'i to gouvernement opposition na ka gouvernement jukɔrɔma don. Ne Bamutaga ka kuma tɛ dɛ. Sariya ka kuma tɛ. O tuma e ka ɲininkali jaabi o tɛ ne bolo, o bɛ sariya de bolo. Siga t'a la. FSD bɛ opposition na, e bɛ gouvernement la. E bɛ gouvernement ka jukɔrɔma don dɔ la, sariya ko n'i bɔra i bɔra opposition na, o ko tɔ ye hakilima ko ye. An y'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min ni bolonɔ bilala la, bɛnkan sɛbɛn in a fɔra ko kumalasigibaa dɔ bɛna kɛ a kɔfɛ ni o ye dialogue inclusif ye. Jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye a ka maaw suganti, maa minnu bɛ yen ni olu ka kan ka nin baara kɛ, yala maa ninnu sugantitɔ aw ɲininkara? Sɛbɛn in min kɛra yan'a ka kɛ yɛlɛma caman donna ko la Seko ni dugujɛ cɛ. FSD ni gouvernement tun bɛ kuma na sɛbɛn min kan,
an farala sɛbɛn min kan k'a fɔ bon voilà yɔrɔ ni ye bɛnbaliya yɔrɔ ye ani min taara signé o tɛ kelen ye danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara kelen tɛ danfara fila tɛ yɛlɛma donna la kuma jumɛn ani cogo jumɛn n tɛ yen tɛ o dɔn nka bɛn nana kɛ laban min yɛrɛ kan o terekeli daminɛna bari a bɛ o accord kɔnɔ k'a fɔ ko ni vote fɛn fɛn bɛna kɛ Mali la sisan kabini maire sigi kana député sigi la kana conseil ɲɛmɔgɔ sigi la kana région na kana député la ko nin bɛɛ b'i bolo da dialogue national de fait sigikafɔba o bɛ accord kɔnɔ o b'o kɔnɔ nka an y'a ye ko wɛrɛ bɔra o la maaw taara n da bɛna s'o ma dialogue yɔrɔ la lettre min cira gouvernement fɛ ka taa assemblée la ko loi d'entente nationale n'o bi voté la bi wari n'a voté la wari ni en tout cas a bi tun bɛ bi tabali kan minɛ siga t'a la a sɛbɛn b'o lettre kɔnɔ ko nin o loi d'entente ko a kun ye de ka accord de paix waleya ko accord de paix fana kuma kan ka taa dialogue national la o fana kuma bi assemblée kɔnɔ bi o cayara dɛ o kuma na an bɛ ɲɔgɔn ɲininka nin ye mun ye a bɛ se ka kɛ ko fila de ye o jumɛn ni jumɛn de tugu wali t'a dɔn nin bɛ kɛ t'a dɔn ye ni tugu don o ka gɛlɛn dɔɔnin sariya dɔn parce que an bɛ yɔrɔ min na jamana in kɔnɔ bi kumakan n'an bɔra o kɔ ka don danabaliya dɔ ka fara danabaliya kan a ma ɲi jamana ma fo min bi fɔ de yanni k'a fɔ k'i nɛn munun i da kɔnɔ siɲɛ 7 n'a bɔra i da a kɛra kilisi a ka waleya min ye dialogue national ye o fana kuma bɔra FSD de la fɔlɔ aw bɛrɛ de ye o ɲini an bɛ o ɲini k'a ɲini fo k'an waati cɛ k'a sa k'a fɔ o de ka ɲi jamana ma a kuma fɔlen bɛnkɛla ka ko a ka ɲi ko a ka kan ka kɛ sɛbɛnw falenna kumakan gansan tɛ k'a fɔ ni a bɛ kɛ a ka kɛ bɛɛ jɛ baara ye inclusif bɛɛ da ka don a la nka ni kuma bi fɔ i ni min hakilila ye kelen ye kuma gɛlɛya caman t'i n'o cɛ o i ni min ma ɲɔgɔn faamuya n'o de bɛ kuma kɛrɛfɛ an y'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ kɛ a bɛ daminɛ kuru fila min na ni o ye facilitateur ye ani commission mun nana ye don de la conseil des ministres kɛra jaabi bɔra ko facilitateur sigira commission d'organisation bɛn bɛrɛw fana ko an bɛ bɛn o kɛcogo kan k'o fana sigira a gɛlɛyara minnu sigira ne da t'o kuma na a ka ɲi a ma o tɛ n ka kuma ye mais bɛnkan ma waleya o de ye ne ka kuma ye o de gɛlɛyara o de cɛ man ɲi n'a daminɛna tan k'a sɔrɔ a fɔra ko bɛɛ jɛ kuma don a bɛna laban jumɛn na o ɲininkali kan ka kɛ mɛnɛ ni maa min ye i bɛ ka kuma lamɛn ni mɔgɔ ninnu sigiyɔrɔ la a ye discours min kɛ a ye discours min kɛ a da gosira o a ko i ni mɔgɔ ninnu sigi parce que n ka fanga don a y'a fata mɔgɔ t'a dɔn k'an ka kuma in jaabi de tun don a tun bɛ k'aw jaabi de kɛ o jaabi de tun don k'a fɔ an bɛnna min kan n y'o bi parce que a se bɛ yen parce que ne de ta ye n ka fanga ye ne de ta ye n ka fanga jamana kɔnɔdenw ye ne de ta a se bɛ yen donc an y'a faamuya an y'a kɔrɔ faamuya nka comme an b'a dɔn ni kuma nana fo a ka dɔn waati cogo dɔ la a nana fara a kan ko Amina Daramani Tarawele ko ale y'o ta o bɛ se baara la o ye musokun ye o bɛ ko min na diɲɛ kɔnɔ acteur mondialiste mais mɔgɔw bɛɛ bɛnnen don ko minnu kan diɲɛ kɔnɔ sama-sama ni fara-farali tɛ yen
o bɛ tellement dun ka kɛlɛ bɛɛ de k'a fɔ dɔ b'a la ka bin dɔ kan a ka kɛlɛ bɛɛ y'o ye a ka kɛlɛ bɛɛ y'o de dɔ b'a la ka bin dɔ kan ale nana jɔ ko diɲɛ kɔnɔ ko maa si t'a la ka bin maa si kan o sigilen ɲɛna o sigilen ɲɛna a gɛlɛyara a kun ye mun ye a bɛ mun dun a b'i n'a fɔ dɔw bɛna conseil des ministres fɔlɔ la a nana fɔ ko ale sigira ale sigicogo ɲɛna namara t'a la confortablement ale fɛ bon a kun ka bɛ jɔn ma nafa jumɛn tun b'a fɔli la parce que n'i b'i baarakɛɲɔgɔn bonya k'a gasi sigi a ka gɛlɛn o maa dɔw bɛ yen bonya misikala zarati olu b'o fɛ ni miliyari ye siga t'a la bon n'i bɔra o kɔnɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ to nɔgɔya la ka don n'i yɛrɛ ye gɛlɛya la donc ni maa minnu sigira kan o kɛcogo ma bɛn nka yan'o cɛ assemblée nationale commission des lois ye mɔgɔ lamɛn daminɛ nin ko in na mɔgɔw ka na ka n'u hakilila fɔ nin baara bɛ se ka kɛ cogo jumɛn olu fana ka baara ni commission d'organisation ta tɛ kelen ya n bɛna o assemblée fana n'a sariya de don ne kana dɔwɛrɛ dɔn diɲɛlatigɛ la assemblée i bɛ yen dɔn yɛrɛ san 20 falen kɛ i ma falen k'a i bɛ yen dɔn i na dɔ sira faraw la dɛ siga t'a la i ye sariatigi ye fana an k'o bɛɛ to yen n ye min k'a kɔnɔ wa n ye a seleke n'a dogodogo kɛ ka se yɔrɔ na maa si tɛ Mali kɔnɔ min y'o kɛ assemblée kɔnɔ fɔlɔ o tɛ yen o tɛ yen ka bɔ chef de l'opposition na ka na kɛ premier vice président ye ka kɛ député national ye ka kɛ député de la CEDEAO ye ka kɛ député africain ye ka kɛ commission président ye ka foyi tɛ assemblée kɔnɔ ala barika la donc n bɛ dɔɔnin dɔn a ni bɛrɛ tɛ n bɛ dɔɔnin dɔn a la assemblée sariya ye mun ni kuma nana assemblée kɔnɔ cogo o cogo a bɛ fɔra commission de la commission naani de bɛ yen a fɔ dɔ ma commission permanente o 14 an b'a dɔn 12 de bɛ yen a bɛ falen waati caman ni loi ko nana a bɛ ta ka di olu ma commission d'enquête bɛ yen o ye sɛgɛsɛgɛli kulu ye commission intercommission bɛ yen nin kuma in ka bon commission bɛ se ka baara kɛ commission 2 3 4 fara ɲɔgɔn kan commission spéciale bɛ yen dɔw b'a fɔ commission ad hoc nin kuma in nana nin tɛ loi ko kuma ye ten nka jamana koba dɔ don an bɛ commission dɔ sigi o commission bɛ sigi député bɛ ɲɛna n'o ye plénière ye a ɲɛmaya di opposition député dɔ ma a bɛ di opposition de ma wajibi sariya y'o de fɔ o de sɛbɛnnen don aw nana ni nin ye o ka kan ka tɛmɛ o sira de fɛ commission loi bɛ se ka t'o ta cogo di k'ale bi o baara kɛ bɛɛ ɲɛna maa t'a fɔ nin tɛ sariya ye k'a sɔrɔ o ɲɛmaa bɛ majorité la o ɲɛmaa bɛ majorité la o yɛrɛ tɛ c'est à dire mɔgɔ ko tɛ ne ka kuma ye o sariya lakilenni ka b'o yɔrɔ de siga t'a la sariya lakilenni donc a ko jɛgɛni daminɛ n'a ye ka na don min kɛra sisan n y'a jira k'a fɔ députéw ka vote dɔ ka fara mandat kan dɔ kana fara a kan bɛn kɛra ka ko bi fɔ dialogue national inclusif de la o jala b'a la ka tigɛ bi wala o jala tigɛra bi a tigɛra bi n ye a votera loi d'entente nationale ko in fɔ o jala b'a la ka tigɛ bi ayiwa ni dialogue ko in daminɛna tan yali a ti maa yɛrɛ kun bɔ wa yali maa ti yɛrɛ ɲininka u b'u sɛbɛ la wa taru b'a la k'a fɔ de k'u bɛ mana biri jamanadenw ɲɛ na révision constitution falen ko in ani accord de paix ka a diyara ye a ma diya ye an b'a latɛmɛ nin bɛɛ la kuma ye jumɛn ye dialogue in nafa ka bon dɛ maa kana kulonkɛ k'a la siga t'a la maa ka nin miiri ne bɛ kodɔn tɔw tɛ kodɔn maa ka nin miiri ne bɛ se ka mana biri jamanaden bɛɛ ɲɛ na nin ko o ko bɛ sen na hali minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ko la u b'a dɔn k'a fɔ a b'a la ka jɛngɛ dɛ ala ka jamana in kuma Bamutaga ni a kun danna e yɛrɛ ma dialogue inclusif la kuma kun kan ka kɛ mun de kan sinsin kun kan ka kɛ fɛn jumɛn de kan ni kun y'a da e yɛrɛ ma i hakilina la jamana in bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ bi n'i k'i bi ko ko kɛ ko damadɔ bɛ yen n bɛ se ka pan dɔw kunna dɛ ko hakili ye jɛɲɔgɔnjugu ye a bɛ ɲɔgɔn fɛ don o don a b'i janfa waati bɛɛ siga t'a la
nga hakili ni bi se ka min fɔ sigura na ta adamaden bi ko ko la fo ka sɔrɔ bi lakana na dɛ hali bi taama la k'i bi kɔfilɛ la i bi kali bi siga t'a la sango i t'a dɔn ni n dara n bi wuli mais gɛlɛya minnu bɛ lakana ko la hakili la peut-être an da bɛna se o ni ala sɔnna ma hakili la sigira kuma ba ya se ka pan o kɔnɔ ne yɛrɛ min ka gɛlɛn ni Mali fɛn bɛɛ ye o ye kalanko ye i ye baara k'o la o ye kalanko ye o ka gɛlɛn Mali fɛn bɛɛ ye kalanko bɛ yɔrɔ jumɛn Mali la bi hali kan ka kɛ donc o yɔrɔ a tɛ se ka pan o kɔnɔ yurugu sen bɛ yɔrɔ min na bi a tɔɔrɔ bi bɛɛ kan parce que an bɛ tɔɔrɔ min na bi n'o y'a sɔrɔ baara k'a ɲɛ ma n m'a fɔ sisan b'a sɔrɔ an tɛmɛna jamana baw la dɛ nka caman sɔrɔ i tɛ se ka malidenw fara ɲɔgɔn kan k'i b'i pan o kun vote jɛlen bɛ se ka kɛ cogo jumɛn walasa ni vote banna a tora min ta la min binna o k'a fɔ jɔn k'a la an bɛ se ka baara k'o ka cogo di tɔɲɔni jamana in kɔnɔ tɔɲɔni o selen bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye sariya ko ni tilennen ko ye yala an bɛ se ka pan o kunna wa o tɔɲɔni bɛ sira caman kan a bɛ nin yɔrɔ minɛ kan a bɛ dugukolo ko kan a bɛ ko caman kan n ye min f'i ye nin t'a bɛɛ ye se ka kɛ hakili fɛn wɛrɛ bɛ yen a ma bɔ n da k'a bɛn kɔ mais a tɛ se ka pan minnu kunna nin ye o dama dɔ ye t'o bɛɛ ye nka kulu sigi kun ye mun ye nin bɛ ka fɔ thème de référence ka bila nka n'o thème de référence ko la an y'o fana papiyew ye o fura bɔra o fana ɲɛma o woro ɲɛma k'a jira k'a fɔ o bɛna dilan de ka ta ka di a ma bila sɛbɛn kan a ma bila kɛnɛ kan wa fo communiqué la k'a fɔ k'a tuma ka bila kɛnɛ kan fara ko ɲangini yɛrɛ bɛ k'a la minnu ka kan k'a dilan olu tun ma sigi fɔlɔ olu ka kan ka min dilan o bilala kɛnɛ kan an ka ɲɔgɔn ɲininka koyi a ɲininkali kan ka kɛ minɛ Bamu taga ni an tɛmɛna o yɔrɔ kan an bɛ don fɛn min na o de ye jamana kɔnɔ maafajugu min bɛ yen bi ni o ye Mopti Segu hali Kulukoro mara yɛrɛ bɔ o la an y'a ye k'a fɔ nin wagati laban ninnu na a bɛ ka caya jɔn de bɛ se ka kɛ nin ko kɔfɛ anw ka jamana in bi jamana tɛ dɛ jamana dɔw bɛ yen o ye bi jamanaw ye ka dɔ tigɛ ka dɔ wɛrɛ tigɛ k'a gun ɲɔgɔn na nin ye jamana kɔrɔ de ye jamana in a bi mara dɔn a bi fanga dɔn jamanadenw bi ɲɔgɔn dɔn ko caman tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ o de ma ko nation wa a ka di jamanadenw fana ye u ka to ɲɔgɔn fɛ ka balo ɲɔgɔn kan bɛɛ n'i cogo o de bɛ Mali kɔnɔ bi ko dɔw b'i yela ko dɔw b'i fɔla bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que nin ye Malidenw ye o ko b'a la ka gɛlɛya fo ka na siya ko don o la a bɛ fɔ ko jamana camancɛ centre comme ni Mopti ne b'a bɔ ne kun kan mais min bɛ sen na bi a ko caman bɛ Tɔnbukutu dɛ a ko caman bɛ Segu sanfɛla la dɛ a ko caman donna Saheli dɛ a donna Bamakɔ yan siga t'a la donc yɔrɔ bɛɛ don bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka mun don fo kana Mali ko tɔ kɛ don o don dali de bɛ kɛ maa joli fagara bi et puis fa cogo jumɛn na k'a mɔgɔ minɛ sugu fiyɛ la k'a kantigɛ k'a mɔgɔ ta k'a bɔnɛ a nin na ka gɛlɛn ka bi dugu kan ne yɛrɛ ne siranna n'i siranna i b'i dogo wali bɔ ka taa ko ɲɛɲini
an ka parti kɔnɔ n'o ye Seni Fassola tɔn ye an wulila an taara Irganda nɔfɛ Irganda n'o ye Ousmane Yusufu ka tɔn ye an taara an ko nin ko in bɛɛ la anw y'aw ye a bɛ taa ka segin la a bɛ kuma na a b'a ɲini ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan aw hakilila ye mun ye dɛ aw ɲɛ bɛ mun na dilan cogo jumɛn b'a la an ye ɲɔgɔn sɔn hakili la an ko an ye dɔ faamuya an taara Tabital Pula an taara olu ɲininka mun bɛ sen aw ye mun ye hakilila ye mun ye a bɛ dilan cogo jumɛn ye an bɔra yen an taara Guinea Dogo na ni nin kuma kelen ani hakilila kelen parce que hakilila fila t'an na jamana in dilali basigi bɛ na cogo min na basigi bɛ na cogo min na o basigi yɛrɛ na cogo ko in na n bɛ fɛn dɔ f'i ye an y'a fɔ ko kalanko in kun ka gɛlɛn dɛ a y'a fɔ caman kun b'a olu de sigira ka se ka na ni bɛn ye kalanko la n'o ye commission de conciliation o commission de conciliation o ɲɛmaaya kun bɛ min bolo a tɔgɔ ko Isaka Traoré ale de tun ye commission de conciliation président n'a ka kulu k'ale tun ye président ye o Isaka Traoré in ale tun bɛ CNL association comité directeur la ale de ye CNL association président ye bi ale ye CNL Fassola tɔn comité directeur mɔgɔ ye a taara yira min fasodenya la ne se min ye n b'a kɛ kalanko ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. i ye dɔ kɛ minɛ. donc jamana ɲuman de bɛ se ka mɔgɔ lase o ma. siga t'a la. anw wulila ka taa nin ko min ɲɛɲini pour que an bɛ se ka dɔ faamuya ka dɔ fɔ a la. faso kanu de don. ani tɔɔrɔ min b'a la kɔnɔ ka se ka bɔ yen. siga t'a la. nka an yɛrɛ ye min faamuya. olu ka lamɛn kɔnɔ. ani sira caman wɛrɛ kan. an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na kun caman b'a la a fɔra ye min ye tɔw b'a fɔ ma absence de l'État gouvernement yɛrɛ tɛ yen an yɛrɛ de ye yen bila kɛ an yɛrɛ ye yen bila an ka baarakɛbolow taara ekɔliw tugura dɔgɔtɔrɔsow tugura sariyasow tugura ni bɛɛ tɛ yen État yɛrɛ y'a kɔ don minnu bɛ yen a kɛra ko kungo ni yɔrɔ min sɔrɔ i ta ye o y'i ta ye filanan ye min ye baara min ka kan ka kɛ pour que mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya u ka bɛn u ka sago kɔrɔlen na o bi fɔ da la o baara bɛ daminɛ bi ni ORTM y'a kɔ don o baara bɛ taa yen o y'o bannen ye kuma fɔra mɔgɔw y'a mɛn ORTM taara journaliste tɔw taara a banna o y'o ko bannen ye. Ni k'i bɛ nin ko dilan ko minnu sɔrɔ f'i k'u dɛmɛ u fana k'i minɛ dɛ siga t'a la o fana ye kuma gansan de e ka layɛ min kɛra Buguni ni mɔgɔ fa min kɛra Koro journée paysanne dugu jɛra ka taa ko fɛti kɛra Buguni journée paysanne kɛra ale y'an ka hakili jagabɔ kɛ ka se ninnu ma o bɛ faamu cogo di jamana a ka gɛlɛn ni mɔgɔ ye kasara natɔ ye ci bɛ bila renfort bila ka na kasara bi an da la ni kasara banna de sugu na o b'a sɔrɔ layidu taara k'u bi na marifa bɛ minnu bolo n'u n'a man kan u b'a da u kan na de ka yɛlɛ moto kan wali ka yala n'a ye a ye marifa bila a n'a man kan mɔgɔ kelen taara wali milisi ko la kasara si tɛ yen ko enquête kɛra ko a jaabi dira Mali fɛ wali k'a banna. yala enquête yɛrɛ bɛ se ka kɛ yan juge tɛ se ka se yen fan fɛ k'a bɛ enquête kɛ o. MINUSMA ma kɛ ONU ma kɛ observateur indépendant ma kɛ olu bɛɛ y'u ta kɛ olu bɛ se ka fɛn ka Mali la ko Mali gouvernement se k'o kɛ o bɛ ɲɛ cogo di o fɔ n ta jumɛn ye. a ka gɛlɛn dɛ. i ka nin fɔli dabila dɛ. a ka gɛlɛn. n tɛ fɛ ka kɛ n'a tɛ se ka kɛ o tɛ kelen ye. o bɛ se ka kɛ. MINUSMA ma kɛ. MINUSMA y'a kɛ. ONU ma kɛ. Centre Carter ma kɛ. MINUSMA yɛrɛ ka rapport bɔ kalo saba o kalo saba. Centre Carter ma kɛ. olu y'a kɛ. observateur wɛrɛw mana olu mana kɛ. hali Médecins Sans Frontières y'a kɛ. o ma kɛ. mun Mali bali k'a kɛ. o tɛ se ka fɔ o ka bon fɔli ma. parce que o bɛɛ laban ye mun ye. ni min ye min kɛ o y'o kɛ foyi t'a la n'o ye inférité ye. baara tɛ se ka kɛ ka ɲɛ o kan kan. mais kɛlɛ in ma faamu halisa yala anw ni nin fagali a bɛ se ka da manciw de kun wa ou bien
an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na wa kɛlɛ in ma se ka faamu quoi ma se ka faamu yala nin bɛɛ terroriste de ya ni maa min bɛ kodɔn k'i bɛ Mali dɔn e b'i miiri cogo di ko kadɔ ni fila bɛ se ɲɔgɔn ma ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de an tɛ se ka kɛ o munna i ti don kadɔ du kɔnɔ ko filamuso ni filamuso den tɛ yen o tɛ se ka kɛ a ka dɔgɔ fila du kɔnɔ ko i bɔra tɛ kadɔ ye cɛ sira fɛ wali muso sira fɛ donc n'a ko a bɛ kɛlɛ aw bɛ se jɔnni ma aw balimamusow a denw a buranw donc o tɛ se ka kɛ o de la ɲɔgɔn ɲininka bɛ kɛ nin ye mun ne ye yaala kɛ ka fɛn kɛ ka min faamuya a kɔnɔ o ye jumɛn ye Amadu Kufa n'a ka mɔgɔw wililen a b'i n'a fɔ a nana ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen jihadiste bɛ a kɛra diɲɛ jamana o jamana na n'i wulila fɛ bi jihadi ko olu b'a fɔ ko min ma jihadi dɛ o ye Ala ka jihadi kelen ye o ni jihadi tɛ kelen n'i wulila i bɛ si jɔn fɔlɔ ma i bɛ si yɛrɛ balima ni masudamɔgɔw de ma a ye fara an kan an ka taa nin kɛ ni min sɔnna o bɛ dɔ fara i ka kulu kan olu taara ni min ma sɔn u b'o fa a taara nin siya in fa fila m'a fa dɛ jihadiste de y'a fa a kɛra ten parce que jihadiste kelen de fana ye filaw fa n'o kɛra min na n'a ma ɲɛ foyi o k'a faamuya o b'a fɔ n bɛ taa n ta sara fila la parce que fila de ye nin baara kɛ an donna o de kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo jumɛn a banbaw k'a faamu fɔlɔ n'u y'a faamuya u k'a ɲɛfɔ cogo dɔn a ka se ka faamuya mais ni fitinɛ nana bonya e bɛ fɛ a ka to i ta la taara mercenaires nɔfɛ olu de b'a la bi olu bi caman n'o tɛ ni fagali cogo ninnu kɛra tan nin tɛ se ka faamuya ni fagali cogo ninnu an bɛ nin ye Boko Haram ninnu ni fɛnw de la n tɛ ka jamana ka ko ye o m'a fɔ n b'an yɛrɛ bɔ ka mɔgɔ dɔn mais n'i ye ko kɛcogo lajɛ ne ye min f'i ye sisan ka dugu ci k'a jeni ka musow faga ka denw faga ka taa o bɛna cogo di an ka fitinɛ wuli an ka taa nin kelen nin mɔgɔ dɔ faga tan karisa de ka sɛ y'a faga an bɛ taa an ta sara o tuma an fana bɛ don tasara kɔnɔ fɛnw de nana ka juguya tan bɔcogo min b'a la ɲɛfɔli gouvernement ani état ka sagi k'a ka baara kɛ état ka ka tiɲɛ ka sagi ni min minɛna o ka ɲɛɲini a ko yɔrɔ minnu bila a ka segin ka na yen kɛ ka segin ka na yen a ma se sa an k'an ka kɛlɛkɛminɛnw cogoya falen sabula ninnu bɛna moto de la a fɔra ko avion b'an bolo yala ni moto ko fɛnɛ o farala an ka bolomasiri tabaw ka kɛlɛkɛminɛnw kan o fɛnɛ tɛ kɛ bɔda dɔ ye Mali bɛ yɔrɔ min na bi ka se ka force de défense et de sécurité surasi gendarme garde polisi min bɛ se ka jɔ a jɔyɔrɔ la o de ye laɲini fɔlɔfɔlɔ ye maa tɛ se ka maa bila i ka lakana na mɔgɔ b'i yɛrɛ lakana de lakana tɛ ta ka juru di a tɛ tɔnɔmada yɛrɛ b'i yɛrɛ lakana o yɛrɛ lakanda in minnu b'a baara kɛ a taayɔrɔ ka jan dɛ kabini surasi cɛtayɔrɔ la ka na bila u kalancogo la ka na bila maramafɛn na ka na bila u siyɔrɔ n'u bɛ fɛn min dun ka na bila ni kasara y'u sɔrɔ mun bɛna kɛ nin bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan fo nin bɛɛ de ka lajɛ fo nin bɛɛ de ka lajɛ nin bɛɛ de mana lajɛ ka dilan an bɛ se k'an jɔ la dɔɔni dɔɔni parce que d'abord an yɛrɛ ka hɔrɔnya kama an ka danbe kama an ka kan k'o kɛ filanan ni maa min bɛ n'i dɛmɛ n'a sera yɔrɔ dɔ la a nafolobɔ y'a sɛgɛn wala a yɛrɛ ka jamanadenw ni b'a la ka to a la min bɛ jamana kɔnɔ yen olu tɛ jɛn n'a ye dɛ ɔ n'o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ma labɛn a ka gɛlɛn u b'a fɔ ko guerre asymétrique o kɔrɔ ko di kɛlɛ bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen ninnu t'a kɛ ten an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na an bɛ janfa la a b'an cɛla tile fɛ a b'an kɛlɛ su fɛ a bɛna ni olu nana ni guerre asymétrique a fana b'u kunbɛn ni moyen asymétrique de ye parce que se olu kunbɛn ni moyen conventionnel ye o donc o baara ne ko n b'o walawala yan a ka jan yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ faama da ye kabala ka n da ye o ne tɛ n dɔn o
a dɔnbaaw ka bila a la nafolo min kɛrɛnkɛrɛnna k'o ka don a la o kana don fɛn wɛrɛ la ni nin tɛ. Loi de programmation militaire n'o tɛ. O nafolo a kana don fɛn wɛrɛ la ni nin tɛ. Fɛn bɛɛ ka dun f'o kelen fɛn bɛɛ ka yoyo f'o kelen ka to yen o ye lakana ye. E bɛ jaabi jumɛn sɔrɔ ka di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu kɛlen don ka bolodengɔnni sin Faransi la k'a fɔ ko Faransi de ye an ka nin ko in yɛrɛ a sababu ye e bɛ jaabi jumɛn sɔrɔ ka d'u ma. Mali ye san 59 de ye. Indépendance kɔfɛ. Indépendance kɔfɛ. Ni maa nan'i sigi ne kɔrɔ ko ne ye san 59. Ko gɛlɛya min bɛ ne kan ko ne fa ye mara cogo min na wala ye min to bolo wala min to bolo ko dɔrɔn b'a fɔ taa ka bɔ n da la. Ne t'e lamɛn parce que ne bolo e ma fasa min ye. San 59. Faransi y'a don ta. Union européenne y'a bɔ ta. Olu y'a fa jakuma y'a su don. A kɛra toto ɲɛna. An Malijan an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la. Ne fana man ka min kɛ n'a ma an k'a fɔ a ye. N'an k'a fɔ an ka jɛ k'a kɛ. Ne b'o de la. Ne tɛ se k'a sɔn a bada k'a fɔ kamalenkɔrɔ cɛkɔrɔba san 59 i kana fɔ ne ko maa wɛrɛ de ye bila nin ko in na comme ça b'a sumé cogo ni pani ma ɲɛ ye kɔ. Siga t'a la. Avion caman b'an bolo dɛ nka an tɛ ka a jɔyɔrɔba ye ten sabula hali ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɛ taama i b'a ye MINUSMA ka avion de kɔnɔ ka caya. E dara ka bani ŋɔnɔ ye kɛlɛ la wa? M'a ye. A cɛ ka ɲi dɛ. Awɔ. Avion b'an bolo Madala. A ma cɛ ɲuman dɔ ka Barta kɔnɔ tɛ. Madala n'a ye wari don kɛlɛkɛ avion na wari in kɛra min ye f'a ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn de. Avion min b'an bolo n m'a faamu ne Bamuta kan n ma nin yɔrɔnin faamu. Ko ne ma kɛlɛkɛ avion ye Mali kɔnɔ ne kɔni avion ye Mali kɔnɔ ne ma kɛlɛkɛ avion ye a dun fɔra ko kɛlɛkɛ avion de san. A fɔra. Kɛlɛkɛ avion sanna ka taa kɛlɛ kɛ. Jamana ɲɛmaa ye Baba Jɔnmuna ta k'ale kɛ a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye i kelen ka nin mɛn a y'i kɛ cogo di. N m'a f'i ye n ko ne da don maa ko la. Awɔ nka. Ala ka baara ɲɛ a bolo a banna. Nka ka maa ta k'ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye jamana. N da don maa ko la koyi ɲininkali minnu kɛra sira fɛn bɛɛ ka di. Mais ka mɔgɔ ta gouverneur bɛ yen k'o y'a ka lasigiden n ka kuma b'o yɔrɔ de la. Ah d'accord. Bon ne yɛrɛ bolo n ye min f'i ye k'a fɔ centre ko in ne yɛrɛ ma sɔn centre ko in ma. Ne ma sɔn centre ko in ma. Jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ ka centre ko kuma fɔ dɛ. Ne ma sɔn o ma. U k'a fɔ dɔrɔn Segu mara centre mara. Nord de Segu o ti dan centre fɛ o. Segu ti dan centre fɛ o. Segu t'a la. Ko min bɛ yen bi. A ka bon ni centre ko ye. Sahel ti dan centre fɛ o. Kulukoro yɛrɛ b'a la o. O bɛɛ Sahel occidental de ye o. T'a bila nara la ka jigin. Donc yala a bɛna fɔ jɔnko dɛ kuma i b'i ka baara kɛ n'i tɛmɛna na baara kɛ i b'i jɔ wa. O fana ye ɲininkali dɔ ye. Donc hali san hakili jagabɔ k'an ka ɲɔgɔn ɲɛ k'an ɲɔgɔn bilasira. O ye baara ɲɛ bɛɛ bolo. Ni a fɔra ko e ka fɛɛrɛ di fɛɛrɛ min b'a to ni an bɛ se ka bɔ nin kɛlɛ in kɔnɔ o bɛ kɛ jumɛn ye. I b'a dɔn balontan kanubaw u b'a fɛ fɛn dɔ ma ko faire le match après le match. O ka nɔgɔn dɛ. Ni tigi ma se k'a kɛ tan n'a tun y'a kɛ tan a bɛ ɲɛ n'a donna tan a bɛ kɛ tan ne tun bɛ se k'a kɛ tan. O ye kuma mugu de ye o. O ka nɔgɔn o ye nɔgɔya da ye. Nka kelen kɔni bɛ yen n b'o dɔn. O ye jumɛn ye. Jamana in bi a bi marabolo min kan n ma d'a la dɔw bɛ se ka nin ko kunbɛn ka na ni lakana ni yiriwa ye. Parce que o bɛ kɛ ni fɛn damadɔ de ye. A bɛ kɛ ni fɛn fɔlɔ min ye ni tɔɔrɔ bɔnna jamana kan ka se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ni waleya ye kuma ko tɛ ni waleya ye min bɛ jamanadenw tɔɔrɔ min b'o kɛ o b'a kɛ ni dalu min ye k'o dalu minɛ o la o la jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin gɛlɛya ma. Nka n'a kɛra bɛɛ b'a fɔ de munna ne bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ dɔwɛrɛ ne bɛ kɔ mɔ dɔ bɛna jɛgɛ ta ka taa n'a ye baara bɛ gɛlɛya.
ne de y'o min fɔ o kuma in ka nin miiri yɔrɔ la bi o tɛ fɔ yɔrɔ min na hali finitigiw ka yɔrɔ la n'i y'o mɛn i bɛ siran siga t'a la jɛgɛ bi tora a kun fɛ o bɛ fɔ nka sɛba de bɛ sira jira sɛdenw ye awɔ o ta ɲi o fana bɛ fɔ o kuma na n'an ma don o kɔnɔ jamana in tɔɔrɔ la sa dɛ siga t'a la jamana in tɔɔrɔ siga t'a la don o don ko dɔ de bɛ ta ka yɛrɛ kɛ ka yira min tɛ ko koloma yɔrɔ ye min y'a kɛrɛfɛ yɔrɔ ye ten k'a k'i n'a fɔ ni ko dilanna ni ko banna k'a sɔrɔ a ma se koloma yɔrɔ ma ɲaman bɛ fura de ka kɛ dɛbɛ kɔ o jama ni dɛ jama ni a suma bɛ bɔ o fo an ka bɔ o de la siga t'a la jalaw min bolo dalen filɛ nin ni jɛgɛ taama donna la n'a sera ka lakile k'a tɔ kɛ tilennenya kan ka mɔgɔw lamɛn ka sɔrɔ a ye na dɔrɔn an ka se ka révision constitutionnelle kuma sɔrɔ aw da ani an ka accord kuma sɔrɔ aw da dɔ bɛ se ka dilan a fɔra ko jamana mara bɛ falen cogo min e yɛrɛ bɛ yɔrɔ joli la bi jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ yɔrɔ e yɛrɛ bɛ yɔrɔ joli la bi jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ nka n'i y'i sinjɔ ka k'i t'a bila ni e yɛrɛ b'i siran i kuma ɲɔgɔnw ɲɛ k'olu ye kɛnɛmamɔgɔw ye k'a fɔ n m'a fɔ n tɛ dɛ nka a tɛ se ka kɛ de baara bɛ kɛ cogo di dɛsɛ kelen dɔ k'o de fɔ kɛ ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka kungilenna kelen ɲini ka baara kɛ ni o ye an b'o de kɔnɔ an ka kan ka so de danga la bi n'an bɛ ɲɛtaa ɲini Mali kiri bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a nɔgɔlen don bi kosɛbɛ minisiri min bɛ yen a bɛ ka waleya dɔ ta ni ka procureur falen yala o bɛ se ka kɛ a fura dɔ ye n tɛ n da don maa ko la minisiri ka sira fɛ n tɛ n da don maa la o ka sɔrɔ sariya n bɛ dɔ dɔn a la dɛ anw bɛ avocat maakɔrɔbaw fɛ siga t'a la an ye ko caman y'a kɔnɔ an ye fɛn caman yɛlɛmanen ye a kɔnɔ a ma taa ɲuman yɛrɛ sira fɛ ten tiɲɛni ni gɛlɛya san sira fɛ mɛ hal'o la n'i nana k'i bɛ nin baara in kɛ minnu b'a kɔnɔ i n'u b'a kɛ minnu y'i bila a la olu b'i jɔma don ni u se dan ye wa baara bɛ kɛ sariya ni diɲɛ kɔnɔ min b'i sen na minnu falenna peut-être dɔw falenni ɲɛna dɔw falenni kun tɛ dɔw bɔra ko dɔ la dɔw ka bila ko dɔ la a bɛɛ bi sɔrɔ a kɔnɔ mais mɔgɔ ko kɔfɛ n'i bi banabaatɔ jɔn yɛrɛ ɲini Mali la bi i bɛna kiri so de la n'i bi banabaatɔ yɛrɛ i bɛna kiri so la cogo di parce que ni kiri kɔni kɛra a jara min na o b'a fɔ n ka tiɲɛ sɛgɛrɛ ma a jara min a bɔra min a ti bɔ a da nka a yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ jɛ ni ko ye i bɛ juge minnu bila la fana a kalan a dɔnniya ani jamana ka a dɔn u ye n'o yɛrɛ ye connaissance ye ani min ka kan ka bila yɔrɔ min na o ka bila yen u bɛ baara kɛ ni minɛn min ye o ka kɛ u bolo i b'a de bɛ taa kiriso dɔw la kɔdi sariya sɛbɛn livre i t'a sɔrɔ yen n'a nana f'i ye kalo saba o kalo saba an ka jamana kɔnɔ tribunal la u ka min bɛ d'u ma k'u ka baara kɛ ni a ye nafolo kasabi b'a ko kalo o dun kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka tiɲɛ bange a tɛ se ka kɛ donc maa caman fana bɛ ko dɔ bɛ ɲa la ko dɔ bɛ ɲa cɛlakaw fana ɲinan bɛ kɛ dɔw fana kɔ kaso la ɲinan kɔni ni fantan kɔni taara kaso la e kɔni taara i sayɔrɔ la donc fanga dun bɛ se fɛn bɛɛ la fo tɛmɛni donc ka hakili to o yɔrɔ la ka jamanadenw sama ka bɔ o tɔɲɔ kɔnɔ kiri a ka kɛ a kɛcogo la bɛɛ bɛ lafiya parce que tribunal bɛ cogo min na bi yɛrɛ hali a bɛ juge yɛrɛ tɔɔrɔ a bɛ avocat tɔɔrɔ a bɛ huissier tɔɔrɔ mais n'a kɛra k'a bɛɛ tɔɔrɔ o tuma mun nana ni nin mun
ni Mali ta tribunal ta gɛlɛya min b'o kɔnɔ o gɛlɛya de bɛ jago yɔrɔ kɔnɔ o gɛlɛya de bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ o gɛlɛya de bɛ ekɔlisow kɔnɔ o gɛlɛya bɛɛ tɔgɔ kelen mara kɛko ɲuman wali mara kɛko jugu a bɛɛ bɛ o de kɔnɔ. A gɛlɛyara. An bɛ fɛn wɛrɛ jumɛn fana ye halisa ni an tora kiiri bunakun kan a bɛ fɔ fɛn min ma loi de la presse ni o ye sariya min bɛ yen ni o bɛ kunnafonidilaw ka olu ka baara a kɛcogo ɲɛfɔ i b'a ye k'a fɔ majɛ caman b'a la i bɛ min kɛ san o san n'o ye ka presse wele ka i ka meilleur vœu souhaiter u ye a kɛnɛ kan i bɛ to k'a fɔ ko i ye proposition caman kɛ ko ma ta ba la n bɛ fɛ ka min fɔ o ye an bɛ don min ko bi kunnafonidila caman de bɛ yen u welelen don kiiri bunakun kan e b'o ye cogo di ani loi de presse yɛrɛ fɛ. min bɛ ne bolo ka fɔ la tɛ bi kuma ye a kuma bɛ ne da n'a ma mɛn a bɛ san 20 bɔ n y'a yira k'a fɔ n'i bɛ fɛ kunnafoni lase a ka barika sɔrɔ jamana kɔnɔ i bɛ fɔlɔ kunnafoni laselaw de ka kalan na u ka kalan u k'a dɔn min don sariya min b'a kɔnɔ n'o bɛ boli olu yɛrɛ kan u ka o dɔn u yɛrɛ kan ka baara kɛ hukumu min kɔnɔ u yɛrɛ ni ala cɛ la ani kana maa wɛrɛ tɔɲɔ n'o ye déontologie o ka ɲɛfɔ ni min bɔra o kɔnɔ sira caman bɛ yen tɛmɛ bɛ kɛ o fɛ a fɔra ye min ye kulu minnu sigilen bɛ journalistes yɛrɛ fɛ u yɛrɛ ka mɔgɔ sugandilen min u yɛrɛ jɛna ka don minnu ka mara kɔnɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛ taa fɔ olu ye i b'a fɔ Aki n'a ɲɔgɔnnaw wa yan'a ka se a kuma fɔlɔ il y a les organisations fêtières presse écrite bɛ yen presse audiovisuelle bɛ yen APR bɛ yen UTER bɛ yen ani ASEP ninnu a bɛ taa fɔ olu de ye fɔlɔ lagosi la min ka don ni lagosi bɛɛ ye i baara kɛ ɲɔgɔn k'a f'i ye i ye dan sago saki kɔ taa yafa ɲini nkalon jɔ i la siga t'a la n'o ma bɔli kɛ olu kelen de ka kan k'a fɔ an ye sɛbɛn min d'i ma an y'a bɔsi la i sen bɔra a la i t'an dɔ ye bilen i t'an dɔ ye bilen an tigi la mɔgɔ ta ka bɔ yen ni o si ma bɔli kɛ n m'a fɔ tribunal kana kɛ dɛ n ko kaso donkun de tɛ kaso donkun tɛ mun na ne ti don mɔgɔ fɛ nkalon ni musala la ni journaliste ye ko kɛ cogo o cogo n'i y'a ta ka don kaso la i ye mankuti de d'a ma i bɛ tɔgɔ d'a ma i bɛ tɔgɔ de d'a ma n tɛ ka t'a la hali n'a y'i tiɲɛni kɛ n'i y'a ta ka don kaso la i ye tɔgɔ de d'a ma n tɛ ka t'a la ni min tɔgɔ in dɔrɔn tiɲɛni kɛ ka taa tile 2 kɛ kaso la ka bɔ parce que a tɛ se ka mɛn o a tɛ se ka mɛn donc ne t'i dɛmɛ k'o tɔgɔ ɲuman sɔrɔ o mais n'i y'a kɛ min na i y'a tɔɲɔ de i y'a tɔgɔ tiɲɛ i ye a danbe lagosi fɛn wɛrɛ ɲɛgɛncogo bɛ yen min tɛ taa kaso la ye dɛ a bɛ bɛn ni kasabi ma o sara wa kasabi fitinin tɛ koyi n'a kɛra e ka micro aw bɛ kumana min na k'o de bɛna feere ka se k'a sara karamɔgɔkɛ siɲɛ wɛrɛ b'i miiri kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya donc ne tɛ kaso la dɔw fɛ mais o kɔrɔ tɛ min ka di journaliste a b'a kɛ o kuma a bɛ n da bi kuma tɛ ni kelen b'a fɔ bi mɔgɔ wɛrɛ b'a k'a fɔ bamananw b'a la k'a fɔ c'est a ti bɛn dɔw ma parce que journaliste dɔw kɛ bɛ ka mɔgɔ dɔw tɔɲɔ olu tɛ foyi la kaso kɔ ɲagɛ kɔ nka yɔrɔ min fɔ k'u hakili jaga bɔ o yɔrɔnin fɛ siga t'a la a bɛ waati damadɔ bɔ bi san 3 san 4 fo ka se san 5 ma an baara ɲɔgɔn dɔ bɛ yen a tununnen don Birama Ture kumaw sɔrɔla ka fɔ a la maanifin kuturuw ka tunu jamana kɔnɔ e ye sariya tigilama ye i ye politikima ye e yɛrɛ fɛ jɔn de ma jɔ a jɔyɔrɔ la ni jam service d'enquête sariya bulofɛnw baara bɛ olu de bolo nin ko in na dɔ ka fɔ min bɛ se ka mɛn min bɛ se ka faamu nka ka wuli ko minnu b'a kuma fɔ k'i bɛ taa olu ɲangi
i bi baara gɛlɛya yɛrɛ wolo tant que i m'a fɔ an bi sira min dɔn a ko la o filɛ nin ye donc a b'i n'a fɔ ko ma daminɛ a daminɛyɔrɔ la a kun kan ka daminɛ yɔrɔ min na a kun ka daminɛ yɔrɔ min na karisa bɛ min a tunna cogo di fo dɔ ka fɔ la a ma fɛn mɛn o ayi fɛn ma mɛn minɛ donc fo fɛn bɛ ka dɔ ka mɛn o de la fɔlɔ parce que n'o fɔra sisan maa tɛna fɛn d'a ma la koyi maa tɛna fɛn fɔ mɔgɔ ma tiɲɛ fara nkalon nka n'o ma fɔ min tun n'a sɛ tɛ a bɛ ɲini cogo min na o fɔ dɛ siga t'a la Bamuntaka wato na mɛ nɛgɛjuru labila kɔfɛmaw k'u ka ɲininkaliw k'olu tɛngu i la 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye an minnu bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ 20 20 18 65 donc minnu taara u taara n'u hakilila ye nka filanan min fara a kan hakili la ɲɔgɔnfanbala bɛ yen de jaabi ko a fɔra ko opposant fila bi gouvernement la ayi a ko de opposant fila donna gouvernement ka jɔ kɔnɔ parce que u bi ta don min na u tun bɛ opposition na a y'a fɔ ka da o de kan mais n'i donna gouvernement la kɔni ale Soumaïla tɛ se k'o karaba tɛ se k'o bali ne Muntaka tɛ se k'o karaba tɛ se k'o bali IBK tɛ se k'o karaba tɛ se k'o bali n'i donna gouvernement la o y'i bɔlen opposition na ko fila dan bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ o ye Mali sariya ye démocratie yɛrɛ de b'o fɔ démocratie b'o fɔ Mali y'o sɛbɛntiya ni sariya ye n'a bɛ f'o ma ko le statut de l'opposition c'est très clair a ka ɲininkali filanan ye min ye ko député ka mandat banna mun ka kan ka kɛ sisan kuma caman fɔra nin ko in na mɔgɔw ye hakilila caman fɔ mais ko sabanan dɔ bɛ yen hakili bɛ pan o kunna siɲɛ caman dɔw b'a la an ka constituant tɛ kɛ dɔw b'a la constituant tɛ se ka kɛ nin wagati la dɔw b'a fɔ ordonnance dɔw b'a fɔ ordonnance ko cɛ man ɲi dɔw b'a fɔ ka mandat proroger dɔw b'a fɔ nin si man ɲi ni saba si tɛ hakilila ye a ni saba si tɛ ne bolo ɲininkali kɛla min bɛ parce que nin bɛɛ ye binyɔrɔ ye talonyɔrɔ bɛ yen a fɔra min ka élection organisée n'a ma se ka organiser o de bɛ ɲininka ale bɛ na mun kɛ a ka dɛsɛ in na quelles conséquences il va tirer de l'incapacité d'organiser les élections a tɔ bɛɛ ye nafila ye o de ye ɲininkali i bilala baara la k'i ma se k'a kɛ min ka baara tɛ e b'o wele ko de ka kuma mun bɛ kɛ non e b'a fɔ de comme e ma se k'a kɛ an bɛ mun kɛ e ka dɛsɛ in e yɛrɛ bi conséquence jumɛn siri o la a dilan ka bɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ la ma ma se gouvernement élection organisée ko la k'a fɔ o ye ne ka jaabi ye o la Salif Jalo ye fɛn dɔ fɔ Senidi ko la kuma caman bɛ pan fɛn dɔw kunna n bɛna fila ni saba fɔ a la bi teliya la Senidi fanga ka bon dɔ bɔra Senidi fanga la ko fila b'a la n b'a fɛ a k'o dɔn tuma min na parti ye parti 5 6 10 min tun bɛ yɔrɔ min na n'a kɛra 100 ni 100 ni 20 ni 200 ye ni k'i b'o bila balance kelen kɔnɔ i bɛ fili dɔɔni o ye kelen ye filanan Muntaka ko tɛ dɛ Senidi tɔndenw ni foli ka kan dɛ min dara ninnu kan tɔɔrɔ min dara ninnu kan don kɛra u n'u ka sɔrɔ cɛ cogo min na k'u gɛn ka bɔ u sigiyɔrɔ la cogo min na hal'a dɔw kɛra a tɛ kalo bɔ fɔlɔ ɲangili min dara ninnu kan ko halisa olu b'u ka tɔn de k'u gɛn ka b'u place la kuma bɛ na ko halisa olu b'u ka tɔn na ni Mali kɔnɔ bi n'i k'i bɛ parti dan militant yɛrɛ bɛ min kɔnɔ n m'a fɔ ni vote sera min bɔ ka taa vote karisa ye dɛ n da bɛ se o yɔrɔ fana ma sisan mais k'a fɔ tɔnden yɛrɛ ni b'a fɛ n b'a baara kɛ n tɛ fɛn ɲini o côté n bɛ fɛn don a la de a parti man ca Mali la man ca tiɲɛ yɛrɛ la man ca o de y'a kɛ nin tɔnden ninnu
u ka cɛsiri n'u ka jija mɔgɔw ɲɛ t'o yɔrɔ la mais ne ɲɛ b'a la ne b'a dɔn min don n'u b'a fɔ ko résilience a sabanan selidi ko la i bi ko bɛɛ mɛn yanni élection cɛ élection mana kɛ dɔrɔn fɔ an kun b'a la ko selidi bɛ se ka nin sɔrɔ dɛ ni élection mana kɛ ko selidi sara ni élection kɔrɔ kɛ an b'a dɔn a bɛ se ka nin sɔrɔ dɛ vote laban fila de kɛra Mali la o vote de b'a kɛ parti jɔyɔrɔ bɛ ta parti 200 min Mali la bi selidi bi jɔyɔrɔ 5 de ne b'a fɔ k'o b'an bɔ dɛ b'a fɔ ko bɛ wasa n'o ye dɛ nk'an b'o de la nka n'i ye maa dɔ ɲininka bi u b'a fɔ ko selidi ko banna n'i ye député vote jaabi ta kuma mɛnna kɛ c'est vrai mais o de ye laban ye o n'i y'a si ka affiner ka taa premier tour jaabiw lajɛ o de ye parti yɛrɛ faga min y'a kololata ye mais Sénégaliste lajɛ o la kabako de koyi nka deuxième tour la n'i ma alliance ɲuman kɛ wali ni karisa candidat de e tɛ fɛn sɔrɔ ka taa alliance kɛ dɔ wɛrɛw fɛ i bɛ se ka fɛn caman ye o la ne de fɔlɔ y'a fɔ n ko élection communale ma ɲɛ an bolo ne de fɔlɔ y'a fɔ a ma ɲɛ an bolo ka da min kan n b'a dɔn a ye dɔɔnin bɔ an jɔyɔrɔ la mais on est resté 5e 4e on est passé 5e municipal la oui mais an ma taa yɔrɔ jan fana dɔn donc a ka kuma in tiɲɛ dɔ b'a kɔnɔ mais mɔgɔw b'a fɔ yɔrɔ min na ani o ka jan i ko jɛgɛjalan ni baji a laban ye présidentielle ne ko kuma tɛ se ka taa ko a tɛ ban mais ne ye n ka résultat ye o après n y'a sɛgɛsɛgɛ n y'a bila internet kan yɛrɛ présidentielle la n y'a dɔw bila internet kan après k'a fɔ ni dabɔra kuma la mas ne ye mun kɛ muso la ni n denw k'olu ma voté ani n kɔrɔ ni n dɔgɔ k'olu bɛ bureau de vote fɛn fɛn la mun tɛ ka taa 0 a bɛ ni n den bɛ nin bureau de vote na 0 n den wɛrɛ bɛ nin bureau de vote na 0 n bolo kɔrɔkɛ bɛ nin bureau de vote la 0 n bolo kɔrɔmuso bɛ nin bureau de vote la 0 k'olu si ma voté kuma ne ye mun kɛ ala de bɛ ne ni n badenw ni n balimaw ni n denw cɛ non kabako don kuma la yan kabako don donc ni ko sera o yɔrɔ la n'a kɛra ɲizo ni jugusɔn n b'i mankutu tiɲɛ n b'i kɛ maa fu ye jamana kɔnɔ a bɛ se ka don mɔgɔw kunkolo kɔnɔ a donna yɛrɛ mais n bɛ se bubula ka kuma ma yɔrɔ la ala ka masaya kɔnɔ ko caman tilenna o yɔrɔ la wa élection présidentielle fana bɛ min fɔ a ye o ye funufunu de ye cogo di i bɛ se ka maa dɔ ye kab'a la k'a da maa t'a dɔn a tɛ maa dɔn a da ma don Maliko la Mali da ma don a la comme Sénégal comme la Guinée élection présidentielle i bɛ funufunu de vuuvuuvu a bɛ taa sanfɛ fɛn mana kɛ pa a banna kuma banna élection banna kuma banna tɛ kelen ye o donc o fana yɔrɔ bɛ yen o de kama président vote sigili o tɛ dan partout fanga fɛ diɲɛ yɔrɔ si ni partout fanga bɛ dan min ye fɛn koloma ye n'a bɛ se ka kalata la n'o ye maire sigi ye n'o ye député sigi ye o de bɛ dan nka n'i tɛ taa yɔrɔ si k'i b'a ye ko karisa kɛra deuxième élection présidentielle la k'o kɛra chef de l'opposition ye la karisa ka député ka ca ka maire ka ca o jala i b'i ta wali t'i ta parce que dɔw ye funufunu et puis candidat o coalition de bɛ kɛ mɔgɔ minnu nana sisan ka fara e kan ne ka résultat ta sisan a bɛna tila n'olu de cɛ yan a bɛ tila cogo di e ka coalition dɔ ta sisan parti 10 nana fara candidat dɔ kan ayi o bɛɛ y'o candidat kelen de ta ye o ka jaabi bɛɛ fɔ k'o ye candidat ta ye mais parti 10 minnu b'a la u bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo di olu ka sɔrɔ foyi t'o la couvert ko tɛ yen o nin bɛɛ labɛnnen don de k'a sɛbɛn k'a bila k'a sɛbɛn k'a bila samiya bin ani sɛbɛsun tɛ kun ɲɔgɔn na abada tilema bɛ na o n bɛ bɔ o kuma na yɔrɔ la min ye Alpha Maki ye ala ye ma sariya n den bɛ sɔrɔ yen mais après n b'a ɲini a fɛ yɛrɛ k'a yɛrɛ yɛlɛ n ka se k'a dɔn ta mais n b'a fo a ka hakilila nana min fɔ la bubula a ko mun ta ka jɔyɔrɔ ka bon démocratie ko la a y'a fɔ
nta don joro bi minyala exactement mais ma do alati ne bi wuli do minna ka tanta do ni koina nta don ko ni bi bo ala anya baru chama kya nta don ni bi bo ala nta don mba don bi min perdu akono adum parce que adum ne be bara mina ala barka la ndemseni makundu bara nyana mo wa fembe mbolo adum bala fo ga barka ta tabarkala ma do ala ko mi fen soro mi nga boni we ça c'est pas possible de ko mi soro nga bara ni sego soro na chuko shila dona la okandika ni dona ko la okanga it se ka se ko ko gela na nawo parce que dona gela yaka sigatana ni dona la gela de don se sa ko ko gela na na ko kasola dona na akera chien ça va il doit poser la chien ça va bela fora tourner a ma fait non lieu donc aussi qui sa ko bi pousser ni ikata ikato fara chesirika donc akana miri ka foko nata ko bi se ka moko boni siraka ibi dalimbe siramina ibi to siradeka et puis neti dambe ne ko fitini on en journal de la Malaya 1990 on a ko dambe 1990 le grand directeur de publication du journal du Sénégal ça s'appelait dambe j'étais directeur de publication de ce journal là pourquoi corolé tabi koyo donc ne dalendo la ko do be it sega do le cabinet jini ma d'abord médaille ko kam na d'abord mali de kam sigatana hal ne député la ma mo ko teni médaille ne ko bara assemblée ko ni médaille ti ta fi ni euro chibli ni borablo ma ni mbora sera ba foli ta cérémonie officielle ba do na a bora apana ne ka médaille ma d'abord irali kam mali médaille tembulo ma nyini ti gira peut-être que n'a manqué dit parce que ma barque est malade même ça que médaille ça mais médaille donc moi bi gira peut-être ne bolo gringa ko mi ko garder des médailles be ne bolo moi je suis commandeur de l'ordre des palmes académiques wala ga green médaille be min kadni min kadi parce que oye kala médaille Allah je suis commandeur de l'ordre des palmes académiques mina fengolo fobe abi bali mola parce que moi chima ya kere moi chima intitela moi je suis commandeur de l'ordre national français ah si français ga médaille bolo Allah commandeur peut-être vous me voir na balal donc médaille côté place côté sur côté malikodo sigatana malikodo anti salia antable moi je suis un militant il veut qu'on évite décès à la vie il est à Bana n'a pas fait l'état de la baraka mais beaucoup si les belles fois de vieux Sidibé a commis mi Sénabi ani la yo que kele a ko jala ni baji o de comment ça blao parce que un lien de tambali duni u darana ka boka tu ango anga laidu kam akerati mi banana o banana mi toral ana di mino lo fe ga mi te wi an se ga si o lede sigatana fo laidu min tara anga mbali o sira ala sabo ni ala ka ni ka ba sara mu fu mu baraka merci bamu to ka fuli ke ka bokmala ma chamo fo mais kuma en bébé pour les fengele de kan Mali sigatana o de ancien en minnu be ya ma minnu kulo bana minnu mina lamɛ peut-être parce que abina la réseau ka kɔfɛ sigatana Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ne m'a fɔ nationalité caman ti dɔw bolo dɛ kelen de kɔni ne bolo mais nationalité caman jiginna t'a la a sariya fɔlɔ de l'Assemblée kɔnɔ a proposition de loi a bɔra Sénégal la 1994 a bɔra Sénégal o ni loi caman donc nationalité caman bɛ n bolo kelen de bɛ n bolo Mali fila tɛ maa si bolo sigatana Mali kelen misali
n'a gwana yɔrɔ i b'i ka passeport dɔ in dogo kana bila kana Mali la koyi n'a gwana siga t'a la n'a jara fana i boli kana hɛrɛ kɛ yan o tiɲɛ o min y'an jɛ ye ni o kun ka bon kunu n'o kun bonyanen de kunu anw ni yɔrɔ kana k'o la an masaw ni an kɔfɛ an ɲɛfɛmɔgɔw ye baara kɛ olu ye min kɛ ka di anw ma an ka baara kɛ ka fɛn di an denw ma n'a ma bonya n'o ye a kana jigin o jukɔrɔ nka an t'o sira kan min bɛ se ka kɛ k'an bila o sira kan o de ye an bɛɛ ta ye dɔ kɛra bɛɛ la siga t'a la dɔ fɔra bɛɛ ma bɛɛ ye dɔ kɛ bɛɛ dɛsɛra dɔ la mais nin bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn parce que an b'o de dan ka la bi o tiɲɛ nin kɛra n'an ɲinɛna i ni ka karisara yafa ma Mali bɛ nin dɛngɛ kɔnɔ an bɔ cogo jumɛn sinon n'i y'a ta kabini fili dabɔ tile ani moriw tile ka n'a bila bi la o caman kɛra dɛ siga t'a la caman ye caman kɛ dɔ la dɛ dɔ ye caman kɛ dɔ la dɛ o tiɲɛ an bɛn'o mɛn ko an tɛ nin si bila a bɛ gɛlɛya ko ne ka kabini jenina wari ko ne taara kaso la k'an t'o bila Mali b'i ye ka tunu siga t'a la non kɔrɔmatigɛli lagosili a kɛra n'a ti bɔnkɔnɔw bɛɛ y'i ko kɔrɔw de siga t'a la an bɛ mun kɛ bi Mali ka taa ɲɛfɛ Ala k'an kisi Mali ka to nin ko in nka Mali tɛ to a la tabarikala minnu bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ u tɛ yen ten dɛ u ye caman kɛ yen n'u ka da yen dɛ siga t'a la Ala sago i sago an b'i fo ka foli ni barika da kɛ lamɛnnikɛbaaw ye a diyara n ye Ala k'an b'a ɲɔgɔn na ya rabi ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an ka bi maa welelen tun ye Baba Muntaka Tall ye an b'a fɔ kosɛbɛ nali la an ka wele jaabi Ala ka Mali kisi wasalam a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ a tɛ tɛmɛ nin kan Monsieur, merci. Ital. Ouais. Merci vraiment. C'est quoi tes voix tu peux aller tu vas gagner des peines de vous pouvez gaffer d'eux. C'est quoi? Mais je connais la jeta fait avec toi qu'avant les jours. C'est quoi? Mais tu peux le voir. Interview pour le journal. Interview pour le journal. D'accord. Voilà quelle idée, vous avez besoin de vous Ok. Asseyez-vous, c'est elle qui va le faire aujourd'hui. D'accord, très bien. C'est vrai. Après, elle a été plaisante avec lui, c'est plaisante pas, ok? Le téléphone de Duc Binta. Attends d'abord. C'est bon. En tant qu'ex-député, qu'en pensez-vous de la prorogation du mandat des députés jusqu'en mai 2020? J'estime que cette prorogation du mandat de l'Assemblée nationale est d'abord contraire à toutes les valeurs démocratiques et républicaines. Un mandat est pour un temps limité connu à l'avance. Il appartient aux pouvoirs publics qui ont en charge la gestion du pays de travailler à ce que les rendez-vous électoraux soient respectés. Mais cette prorogation viole allègrement aussi notre Constitution. Lors de la première prorogation, il y avait un habillage juridique, c'est-à-dire l'avis donné par la Cour constitutionnelle. Cette fois-ci, il n'y a pas d'habillage. La transgression, la violence de la loi est évidente, mais on se dit pourquoi faire d'ailleurs? Parce que la première prorogation, qui était une chance pour le gouvernement, a été quasiment un drame pour notre pays. Des reculs dans tous les domaines, des morts par centaines pour ne pas dire par milliers. Donc le bilan est plus qu'effrayant. À ce moment, la question se pose, que va-t-on faire de cette nouvelle prorogation?
qui double le temps qui avait été donné lors de la première prorogation. Après l'attaque d'Okosako, de Sobaneda, de Gangafani et Yoro, l'insécurité à Mopti reste toujours préoccupante. Selon vous, que faut-il pour une sécurité fiable? Ce n'est pas que Mopti. L'insécurité, c'est d'abord les régions nord. C'est la région de Mopti, c'est le nord de Séou, c'est le Sahel occidental, c'est aujourd'hui Bamako. Donc, on peut dire que l'ensemble du Mali est concerné. Et quand il y a insécurité, il ne faut jamais croire qu'il y a des sanctuaires. Il faudrait que partout, l'État affirme sa présence. Que partout, nos forces de défense et de sécurité soient mises en situation de défendre les territoires nationaux. Mais la sécurité n'est pas simplement acquise par les armes. Il y a aussi tout ce qu'il convient de faire pour ramener les Maliens à cette volonté de vivre ensemble, à apprendre à être ensemble, à redevenir ce que nous étions. Cela passe sans aucun doute par une retrouvaille, par l'implication de ceux qui sont issus des zones concernées, principalement, je l'ai toujours dit, Irganda, Tavital Kulako, Guinadogon, qu'on se rappelle ce que nous étions, ce que nous devons être. Et si cela s'ajoute à la présence du gouvernement et aux services sociaux, je pense que le Mali peut redevenir ce qu'il n'aurait jamais cessé, ce qu'il n'aurait jamais dû cesser d'être. Diongoula Traoré a été désigné par le chef de l'État Ibrahim Boubacar Keïta, haut représentant entre toutes les communautés dans le centre du pays. Cette mission pourra-t-elle faire régner la paix fort longtemps cherchée? C'est une initiative. Nous verrons ce qu'elle donnera. Mais pour l'instant, convenons que le terme de centre est très restrictif. Ce qui se passe aujourd'hui, je l'ai indiqué, dépasse le centre. Que va-t-on demander à Diongoula? De ne pas dépasser Nampala pour voir ce qui se passe dans le Sahara occidental, dans le Sahel occidental? De ne pas dépasser le centre pour aller voir ce qui se passe au nord? La paix est globale, la sécurité est globale. Il faudrait qu'elle soit conçue et mise en œuvre comme telle dans sa globalité. Quel est votre dernier message à l'endroit de tout un chacun? Nous sommes une vieille nation. Je suis convaincu que nous avons toujours cette commune volonté de vivre ensemble. Il faudrait que chacun, à la place qui est la sienne, y travaille. Je pense que si cela est fait, le Mali de nos rêves, le Mali d'hier, le Mali d'aujourd'hui pourrait être ce que nous voulons et ce que nous souhaitons. Nous vivons une épreuve extrêmement difficile, mais nous devons nous réapproprier notre pays et à ces prix, à cette condition, nous serons un pays où il fait bon vivre. Merci.